42, shaharu shaban, min ye hijira san kalo wolonfulanan, bi su in ye kalo sabanan, bi su in ye 20nan ye. An bɛ Bako Jikɔrɔni gɔlɔfu la, Masjidi Salamu kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. Darasu tɛmɛnen, hali bi an b'a kɛ ka ayaw bɛ sama Musa ni Firawuna ka kisa la. Darisu tɛmɛnen, an jɔra aya min kan, Musa ni Haruna, u fula nana Firawuna ma, u ko: "Anw ye i tigi Ala ka ciden de ye ka na i ma. Banisiralanka minnu b'i bolo, n'i b'a kɛ k'u lajaba, u k'u bila u kana ka fara an kan, i k'u bɔ i ka lajaba la, i kan'u lajaba. Ayiwa, ne taamasiyɛn bangalenw de nan'i ma fana han ka bɔ i tigi Ala fɛ. Ni mɔgɔ min tugura Ala ka kanda kɔ, kisi b'i ye dɛ. N'i ma tugu Ala ka kanda kɔ, halaki de b'i ye." Ni Musa fule ka min fɔ Firawuna ye, ciden fana, tuma min a ye lɛtiri ci ka taa Hirakali ma, a ye nin kuma de sɛbɛn. A ko: "Bisimilahi rahmani rahim, min Muhammadi rasulullah rasulillah ila Hirakala azimi rumi, salam ala man tabal huda, amma badu, fa inni ad'uka bidiya'ati al-islami, fa aslim taslam, yutika Allahu ajraka marratayn." Tuma min Hirakali, Urumi masakɛ, ciden ye lɛtiri ci a ma, a ye bisimilah rahman rahim sɛbɛn ko nin lɛtiri bɔra Muhammadu fɛ, Ala ka ciden. A bɛ ka taa Hirakali ma, Urumi ka mɔgɔba. Kisi bɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ min tugura kanda kɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, ne b'i wele ka taa silamiya ka weleli ma. Silamiya, i na kisi. N'i ma silamiya, i k'a dɔn i ka junubu bɛ sabi ka siɲɛ fila hɔn, junubu bɛ sabi ka siɲɛ fila, parce que e yɛrɛ ka junubu ani jama min b'i nɔfɛ, n'i kɛra sababu k'u fili, u ka junubu. O de y'a to Musa fana y'o ɲɔgɔnna fɔ Firawuna ya ko: "Wasalam ala man tabal huda." O tɛmɛnen kɔfɛ, bi aya min kalanna an kan, inna qad uhiya ilayna, Musa ko Firawuna ma, a ko wahaw cira an ma. U fula bɛɛ de ma, Musa ye ciden de ye, Haruna ye ciden de ye, parce que Musa y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka Haruna kɛ ciden ye ka fara ale kan. Ala ko Musa ma: "I ye min ɲini fɛ, i ye min ɲini fɛ, n y'a k'i ye." A ye Haruna kɛ ciden ye ka fara Musa kan. Musa ko Ala ye wahaw ci anw ma, anna li azaban ala man kajaba wa tawalla, ko Ala ka lajaba mɔgɔ min n'i ye Ala nkalontigiya ka ciden nkalontigiya, i y'i ko di Ala ka diina ma, ko Ala ka lajaba b'i ye dɛ. Nin wahaw cira an ma dɛ. Qad akhbarana Allahu fima awhahu ilayna min alwahyi almasum, Ala ye wahaw ci an ma, wahaw min tangalen don, anna li ajaba mutamahidun liman kajjaba bi ayati llahi wa tawalla an tatihi. Wahaw cira an ma dɛ, wahaw min tangalen don, ko lajaba a kɛrɛ kelen don, a kalasilen bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min y'Ala ka ayaw nkalontigiya, i y'i kɔ di ka bɔ Ala ka bato ma. An nana aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko: fa amma man taga, Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ dan tɛmɛna, wa asara li hayata duniya, i ye nin diɲɛ ɲɛnamaya de sugantiya lahara kan, fa inna al jahima hiya al mawa, jahannaba tasuma de sigiyɔrɔ ye. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko: fa anzaratuhum nara talaza, fa anzaratukum nara talazza, ne b'a kɛ k'aw bagabaga tasuma de ma. Tasuma min n'a mɛnɛnen don, la yasilaha illa li asqa, mɔgɔ si tɛ bila o tasuma kɔnɔ fo kunnango. Alladhi kajjaba wa tawalla, mɔgɔ min ye Ala nkalontigiya, k'a ciden nkalontigiya, k'i kɔ di Ala ka bato ma. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko fala saddaqa wala salla. Nin tigilamɔgɔ filɛ, a ma Ala, a ma cidenw tiɲɛtigiya, a ma salli, walakin kajjaba wa tawalla, mais a ye Ala nkalontigiya, ka ciden nkalontigiya, k'a kɔ di Ala bato ma. Ay kajjaba bi qalbihi wa tawalla bi fi'lihi. A ye Ala nkalontigiya n'a dusukun ye, k'a kɔ di ka bɔ Ala ka bato ma ni a ka kɛwale ye. Ayiwa, Musa ko Firawuna ma, a ko Ala ye wahu ci a ma ka nin de fɔ an ye: mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala nkalontigiya, k'a ka cidenw nkalontigiya, k'i kɔ di Ala bato ma, k'i kɔ di Ala ka diinɛ ma, lajaba b'i ye dɛ. A y'o fɔ Firawuna ye. قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال firawuna ko Musa ma على الإنكار والجحود ومصاحبة ومخالطة. Firawuna ko Musa ma nankariyali bolo kan, ani banbantiya bolo kan, ani mankan kolonci: فمن ربكما يا موسى. Ka Ala ka Ala alaya ko nankariya, ka nankariya nankariya la ko danmasa tɛ, ko nankariya, k'a sɔrɔ Firawuna b'a dɔn co Ala bɛɛ, mais a nankariyara de k'i ban pour k'a ka jama ɲagami. Sinon b'a dɔn Ala bɛ yen. O fɔra aya wɛrɛw kɔnɔ. A ye Ala ka alaya nankariya a ka jama ko ale yɛrɛ de ye Ala ye fɔlɔ. ما علمت لكم من إله غيري. Firawuna ko a ka jama ma, a ko ne tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn aw la ni ne tɛ, n tɛ Ala wɛrɛ dɔn aw la ni ne tɛ. A delila k'a fɔ Musa ye: لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. N'i ye ɛwa batofɛn wɛrɛ mina ni ne tɛ, Musa, n b'i fara kasodenw kan, n b'i fara kasoden kan. Mais Firawuna ye nin bɛɛ fɔ de pour k'a ka jama de ɲagambi, u kana tiɲɛ ye. Sinon a b'a dɔn Ala bɛ yen dɛ. O nana aya wɛrɛ kɔnɔ. Tuma min Musa ni taamasiyɛn ninnu nana ma, a ko لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. A ko Firawuna, wallahi e y'a dɔn, e yɛrɛ b'a dɔn co ko ما أنزل هؤلاء, ne ni kabako minnu nan'i ma, foyi m'u jigin ni sankaba wolonfila tigi Ala tɛ, ani dugumakolo wolonfila tigi. Ayiwa, fɛnw dɔ fana n'u bɛ Ala ka alaya yira mɔgɔ la. Wallahi Firawuna e yɛrɛ b'o dɔn. Ne Firawuna ma nankari, a ma fɔ n t'a dɔn, a ma nankariya la. O Ala aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Ala ko Firawuna a n'a ka jama, u banna Ala ko ma de, mais u yɛrɛ dusukun dankanalen bɛ n'a ye, u dankalen bɛ n'a ye u niw kɔnɔ ko Ala ko ye tiɲɛ de ye, mais u nankariyala Ala ko la de, tɔɲali dɔrɔn ani yɛrɛ kɔrɔta dugukolo kan. Ɛ sinon don min a tun bɛ to ji la, a ye mun fɔ? آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. A y'a dɔn Ala bɛ o. Tuma min a tun bɛ kɛ ka to ji la, a ko ne ɛwa limana ni masa ye, banisilankaw limana ni min ye, limana n'a ye. A y'a dɔn Ala bɛ o, mais nankariyali de filɛ nin ye ka mɔgɔw ɲagambi dɔrɔn. Mujadala ko Musa ma: فمن ربكما يا موسى. Musa, e ni Haruna, a fila tigi ye jɔn ye? Musa y'a jaabi: قال Musa ko ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. A ko anw tigi ye Ala de ye, masa min ye danfɛn kelen kelen i ni dancogo min ka kan, a y'o d'i ma ka sage k'i kanda ka t'i ka ɲɛnamaya cogo n'i ka balo cogo ma diɲɛ kɔnɔ. O masa de cilen y'anw ye dɛ. Min filɛ nin ye, kuma caman bɛ nin na tafsirikɛlaw bolo, kuma caman. Qala rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu summa hada. Dɔw ko ale Ala de don, n'a ye danfɛn kelen kelen, a ye hadamaden, a ye e ka furumuso kɛ hadamaden musoma ye, a ye jinɛ ka muso kɛ jinɛ musoma ye, a ye ɛwa fali fana ka muso kɛ fali musoma ye, ka taa ka segin, a kelen kelen bɛ furu ɲɔgɔn ma cogo min, a bɛ den sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min, k'o fana yira u la. Dɔw y'a fɔ nin, dɔw ko ayi, danfɛn kelen kelen, i ni dancogo min ka kan, hadamaden, i ni ɲaw ka kan cogo min, i ni bolo minnu ka kan, i ni sen minnu ka kan, i ni tilo minnu ka kan, i ni nun minnu ka kan, i ni da min ka kan, i ni ɲin minnu ka kan, i ni nɛn minnu ka kan, Ala y'u di e ma ka sagɛ k'i ka balo cogo fana yir'i la, i bɛ balo diɲɛ kɔnɔ cogo min, k'o yir'i la, ka taa samana ka na dɛngɛɲɛ bilenni la, a kelen kelen, i ni dancogo min ka kan, Ala y'o d'i ma k'i ka balo cogo yir'i la fana, k'i kanda ka t'o ma. Kuma caman b'a la, mais kuma kuma nana tafsirikɛlaw bolo nin aya la pour ka mɔgɔw lafiya. Mamadu Lamini Sinkiti ko a ka kitabu kɔnɔ, Adwawul Bayan, a ko aya in tafsiri b'a bɛɛ ta. A ko parce que ikhtilafu min don, ikhtilafu tanawwi ani ikhtilafu tadadi, o tɛ kelen ye. N delila k'o faranfasiya. Cheikh Islam Ibn Taymiyyah ko a ka kitabu kɔnɔ, Usulu Tafsiri, a ye risala min dila fi usuli tafsiri, a ko ni aya kelen, kuma fila, saba, naani fɔra aya kelen nɔfɛ, ni kuma ninnu tɛ ɲɔgɔn wuli, Ala ka kuma yiriwalen dɔrɔn, a b'a bɛɛ ta, a b'a bɛɛ ta. Donc o kuma sugu de bɛ nin aya la. Mamadu Lamini Sinkiti ko aya in, kuma kuma fɔra aya in nɔfɛ tafsiriw la, ko aya in b'a bɛɛ ta. Ale de ye masa ye ka fɛn kelen kelen dancogo d'i ma, i ni dancogo min ka kan, k'o d'i ma, k'i ka ɲɛnamaya cogo diɲɛ fana kɔnɔ, k'i kanda ka t'o ma. Donc Firawuna, masa min ye nin kɛ dɛ, nin ye an, nin de an tigi Ala ye. Ni masa ni fa de ma don mɔgɔ la, ni mɔgɔ min ni fa t'i la, ni hakili ka ɲi, i tɛ tɛmɛ ni masa in kan ko i bɛ tɛ fɛn wɛrɛ si bato. Kuma laɲini nin de, mɔgɔ min n'i ka hakili de ma tiɲɛ, ni fa de t'i la, masa min ye danfɛn bɛɛ da, ka bɛɛ dancogo d'a ma, ka bɛɛ dahala d'a ma, ka bɛɛ balo cogo d'a ma, ka bɛɛ ka ɛwa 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 den sɔrɔ cogo d'a ma, ka a kanda ka taa ma, masa min ye nin kɛ, n'i ka hakili ma tiɲɛ, mɔgɔ si man ka ne masa bato to ye ko e bɛ taa fɛn ɲini fɛn wɛrɛ fɛ min tɛ Ala ye. I man k'i ɲɛsin waliju ma, i man k'i ɲɛsin mɔgɔ ɲuman, i man k'i ɲɛsin kaburu ma, i man k'i ɲɛsin yiri ma, i man k'i ɲɛsin yiri mɔgɔnin ma, i man k'i ɲɛsin tungu ma, janko foto dilalen, foto dilalen ka taa sujudi k'o kɔrɔ, ko e ka mɔgɔ tununa, ko a ka i ka mɔgɔ tununen nati, ko seku dɔ ka foto dilolen, a yɛrɛ sara, ka taa sujudi bi o kɔnɔ, k'o ka garijɛgɛ kɛ e la. A fanya fanya dan de don, hakilintanya dan, hakili de t'i la, i bɔra hadamadenw na, i ye fato de, i ye fato de. Sinon masa min ye nin sankabolo fila da, ka dugumakolo fila da, ka danfɛn kelen kelen da, ka taa sama la ka na, ɛwa min hari anw tɛ danfɛn misɛnmanin minnu dɔn, k'a bɛɛ dan ani dancogo min ka kan k'o d'a ma, ani balo cogo min ka kan diɲɛ kɔnɔ, ka kanda ka t'o ma, a b'a ka balo cogo kɛ, walahi fɛn wɛrɛ man ka bato ni nin tɛ, ni nin tɛ. Dingiɲɛ lajɛ kɛ, dingiɲɛ, Ala y'a awa da ka balo cogo yira la. Dingiɲɛ filɛ, hari n'a bɛ ɲɔ min ta k'a don a ka dingiɲɛ so kɔnɔ, minnu bɛ awa hayawaniw ka kibaruya la, a bɛ ɲɔ in nun tigɛ ka bɔ a la. Ni ji nana, ni ɲɔ ɲiginna, a bɛ falen ni nun min ye, dingiɲɛ b'o tigɛ ka bɔ a la. Don o kɔfɛ de, a b'a don dingiɲɛ so kɔnɔ. Hari ni ji nana, a tɛ falen. Hari ji nana, a tɛ falen. Et puis dingiɲɛso fana, ni sanji nana fana, dingiɲɛ ye ɲɔ min bila yen k'a ɲiginna, a b'a bɛɛ ta n'a nun ye kelen kelen ka bɔ dingiɲɛso kɔnɔ k'a bila tile kɔrɔ. N'a jara, a bɛ segin ka doni k'a don. Ayiwa, Firawuna, masa min ye nin kɛ, o de ye anw ci. Nin ye wajuli belebeleba ye ka taa Firawuna ma, ani tɛrɛkibu ani tɛrɛhibu.